An balimaw, bi buna hadamaden tɛ feere sugu la, maa ti maa san sugu la bi k'i b'a kɛ jɔn ye. Bi maa ti marifa ta k'a sin maa ma ko ne sago kɛ, o banna. Min bɛ yen bi ka jamanaden wele k'a ɲininka, e yɛrɛ bolo maa min cɛ ka ɲi tɛ, nafolo bɛ min bolo o tɛ, e bolo jɔn ni mara ka kan jamana la? E k'o fɔ, an ka jamana ta k'a kalifa o tigi la. An b'a fɔ o de ma kalafili, n'o ye vote ni élection ye. O bɛ kɛ mun na? Ɲuman bɛ fɛn bɛɛ la, juguman bɛ fɛn bɛɛ la. An k'an bolo sin ɲuman ma, min bɛ se k'a kɛ jamana a ti bila dingɛ kɔnɔ i n'a fɔ a caman kɛra cogo min na kɔrɔlen. N badenw, kɛcogo fɔlɔ jumɛn b'o la bi? N'i ye tɛmɛnenw lajɛ, k'a baara ta k'a kalifa maa damadɔ ma, a ye don so kɔnɔ, a ye climatiseur k'a la, a ye da sɔgɔ, a y'a sago kɛ, o fana banna. Mɔgɔw de bɛ wele ka u fara ɲɔgɔn kan k'u hakilila ta k'a baara kɛ ni o ye. Nka a b'a dɔn maa bɛɛ ka kɛgun ni maa min ye wa, min kɔnɔ k'i ka kɛgun ni bɛɛ ye, bɛɛ ka kɛgun ni o de ye. N'i ko ne bɛ ko dɔn, a fɔ ne ni min bɛ ɲɔgɔn na, o fana bɛ dɔɔnin dɔn. E ɲɛna k'i bɛ t'i dogo yɔrɔ min na, ne bɛ si yen, e dogolen don jɔn na? E ɲɛna dibila b'i la, bɛɛ ɲɛ bɛ e la, e ko ko maa ɲɛ t'i la, jɔn wayibalen don o kɔnɔ? M5 ye mun fɔ? Ka élection kɛ, o ye wajibi ye, bari marako jugu de ye Mali se an bɛ yɔrɔ min na bi. Élection kun ye mun ye? Mara ka kɛ ɲuman kan. Nka n'a fɔra baara bɛ taa kɛ de dogodogonin na, ka yɛrɛ sago kɛ, ka diyaɲeko kɛ, ni o banna, ka ci bila tɔw ma, ka kamera wele, ka mikorotigiw wele, aw n'u foto ta, bɛɛjɛ baara don. O ye ka yɛlɛ sunɔgɔla kan k'i b'a boli i b'i yɛrɛ kan. O min bɛ sen na, M5 y'a jira k'a fɔ o de ti ɲɛ. An bɛ Mali ko min na, ni tiɲɛ don, ni hakilila wɛrɛ tɛ yen min tɛ se ka da kɛnɛ kan, an ka fara ɲɔgɔn kan, an ka jɛ, an ka fɛnw baara. O ka fisa i k'a fɔ ne bɛ ko dɔn, tɔw b'u ɲɛ ko ka yɛlɛ, wali u bɛ ji min u nun fɛ, min ka di ne b'o kɛ, u bɛ tugu ne kɔ. An tɛ o tile la, an ni o mɔgɔw tɛ ɲɔgɔn na.